Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na foli be abono ye Bamada City legi kan amari legi di machine noir na foli be abono ye. Bi on a recette da tuguni à propos de son wada feni wula kan cliché mun ke bamanan cliché. Therefore surtout feerelela ani baranin therefore tout bisimna namakoro ye dugumaki tagama duwa masokoro ye sanfɛ kin yala n'olu mɛ dɛsɛw dayirimɛ la ne karisa kana dɛsɛ dayirimɛ la ne ko ala ne ko kira i b'a fɔ cɛ b'a fɔ siɲɛ 3 muso b'a fɔ siɲɛ 4 i b'a mun ɲɛda la mɔgɔ caman bɛ kilisi dɔn kosɛbɛ garizɛgɛ kilisi rolo i b'a kɛ toujours don o don sɔgɔma n'i wulila ka bɔ sunɔgɔ la i b'a kɛ sɔnni i ka kuma mɔgɔ fɛ ka t'i ka baarakɛyɔrɔ la ka t'i ka feerekɛyɔrɔ la kɛcogo wɛrɛ b'a la mun ni nin tɛ kelen ye mais o tɛ kilisi ye o la i bɛ timitimini susu ka mugu bɔ sisan ani manja k'o fana susu ka mugu bɔ ani nare i b'o kɛ sisan i bɛ sɔrɔ ka kilisi in kala la siɲɛ 77 bon a bɛ fɛn 2 las'i ma e kanu don mɔgɔw la o bɛ fɛn d'i ma kilisi nin ye tu bisimila ye damakɔrɔ ye dugumakin tagama duwamasakɔrɔ ye sanfɛ kin yala olu ma dɛsɛ o dayirimɛ la ne kana dɛsɛ n dayirimɛ la ne ko ala ne ko kira i b'o de fɔ siɲɛ 77 manja mugu ani timitimini mugu la sisan ani situlu o b'a ɲagami i bɛ to ka mun yɛrɛ la don o don ka t'i ka baarakɛyɔrɔ la ka t'i ka feerekɛyɔrɔ la i b'a ye a bɛ marché cogo min na a y'a abonné ni video diyara mɔgɔ min a y'a partager ka abonné Amari Diallo le Guy Noir kan Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.